gouvernement s'est tiré une balle dans les pieds. La rébellion des villes s'organise. Comme anga yoro dala ben ko kura no ye ka cercle ni région koni sigisenga ko Mali koni mega muguci a yɛrɛ la ko kan sabula ko maaw ka murutili kuraw de bɛ ka labɛn marabolo caman kɔnɔ les échos ale ko Ansongo les ambitations repris ko Ansongo kaw fɛ ko sentigɛ ni bolotigɛw k'olu daminɛna kura ye nɔ tuguni Mali Tribune kumana ale ko politique le Mali à la recherche d'un messie ko Mali politique bangu kan ko an kɔni bɛ maa jɔnjɔn ɲini kɔni na min bɛ se ka Mali bɔ wo la bi les reporters isolés da Ismaël Wage kan ko min ye ka dɔ la laïcité enterrée à Farabougou par le colonel Wage sous la standing ovation de la foule du CNT. Minye Malika dinɛ ni taabolo bɛ bɛn mais ko do mais ngalamana Farabougou ka olu fɛ yen non l'ami du peuple ale ko gestion de la transition l'après Ramadan s'annonce tendu et décisif minye caman jɔrɔ fugan dala bɛn ni baaraw cogoya la ko ni seli kɔni tɛmɛna ko juru bi sɔrɔ ka ca ni ko kura ye o ye l'ami du peuple ka kuma ye notre printemps isolé da Alou Boubacar Diallo kan ko les candidats de l'espoir avec des solutions clés en main ko Mali ko la bi ko cɛbɔ min ye jigisigi cɛbɔ ye ko ye Alou Boubacar Diallo ye wa ko fɛrɛ ni dalu jɔnjɔnw b'a bolo Mali t'a ɲɛ ko la l'investigateur ale ko affaire dite Madame Kane Djeneba Sall à la BDMSA, le montage de Brahima Amadou Aïdara s'écroule. Min ye bangi la gɔlɛya min bɛ BDM la bi ko u ka maa ɲɛma ale kun ye ka ko minnu co ko ɲɔgɔn kunna ko kino waraka an bɛ pewu empire isolé da ministre min ye sigida lakana ko kan ko gestion des boues de vidange l'AGSM dort pendant que les populations et l'environnement sont menacés min bɛ tali kɛ wulujiw alo ni ɲɛgɛnjiw samali olu koɲɛw kɛcogo la min bɛ tali kɛ AGSM n'o ye cakɛda min ɲɛsinnen o ko ji nɔgɔw ni o ko buruburu labɛnni ma k'olu kɔni dan bɛ sunan na min ye sigidaladenw ani sigida k'olu kɔni dan bɛ ka kari olu la empire maaw ko ten o min bɛ dan sigi bi don kibaru bi sɛbɛnw ɲɛfura fɔlɔ la Fanta Tamata. Amadou Amifo i ka timinandiya la ni tun ye don kibaru sɛbɛnw ɲɛ fɔlɔfɔlɔ kunnafoniyaw ye ka don a kɔnɔna la ka kɔnɔna kunnafoniyaw lase aw ma kelen-kelen o bɛ kɛ 10h15 bi tarata Lamusa Sanogo Lajos ani Isuf Traoré Isu Cravate olu bɛ laseli kɛ sisan an bɛ Alexis Kalambiri bisimila an ko min ma ko Alexis Masson Alexis i ma sɔn mun ma bi ne ma sɔn min ma o ye bɛɛ sigilen do ka moto taxi ninnu lajɛ i b'a sɔrɔ maa min b'u kɔfɛ o yɛrɛ tunu bɛ doni na wali maa 4 maa 5 sigin bɛ moto kelen kan ayiwa wariko nata min mana moto taxi tigiw bila la bɛɛ dun ɲɛ b'a la sisan kasara minnu b'a la don o don i bi a mɛn dɔ binna don o don dɔ mako sara a fɔ faso man ka sariya sigi sen kan min bi wajibiya u kana tɛmɛ maa kelen kan ka tugu ne hakili la ni doni sifa dɔ b'i bolo ni a bɛ maa hakɛ dɔ bɔ a ka kan a ka sen 4 ta wala a ka don ali katakatani kɔnɔ o bɛɛ bi fisaya ni moto taxi ye ne kɔni na bɛɛ man k'i sigi ka lajɛ ten nɔ k'a kasara kɔnɔ. Alexis Masson yɔrɔ min ma o bɛ tali kɛ na an bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ka Musa Bangali fo sabula ale de bɛ jaayi ni kumakan fara ɲɔgɔn kan nin b'a to anw ka don ma welelen an bɛ o bisimila i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na k'a fɔ kunu fɛn min ye marikalakaw ye olu kɔni ye nisɔngoya wulikajɔba kɛ ka kɛɲɛ ni découpage administratif o kunkanko koɲɛw ye walasa ka se ka nin nisɔngoya wulikajɔ kunnafoniyaw di aw ma Isa Kaba Sidibe ale ye wele bila marikalaka dɔ ma ale min yɛrɛ tun bɛ wulikajɔ in kɔnɔna la ni o bɛ Usmani Kiko fɔ an ka jɛ ka Usmani Kika laseliw lamɛn Isa Kaba ka nɛgɛjuru sira fɛ. Usmani Ki i ni sɔgɔma. An ba ni sɔgɔma Isa. Usmani Ki aw ye sifinnakaw ye minnu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ marakala k'a sababu kɛ mara tanban bɔra cogo min ko o ma diya aw ye i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko in yɛrɛ nana cogo min wa?
Ouais, ni y'a jateminɛ. En 2018 concertation minnu kɛra. Pour que ka découpage kɛ ayiwa an ye ɲɔgɔn ye Marakala ka tila ka taa ɲɔgɔn ye Segu. Donc par rapport à Joro, je pense que commune min arrêté la Marakala la o cayara ka tɛmɛ Joro kan. Donc à qui de droit Marakala devrait être un cercle. Parce que ni y'a jate yɛrɛ minɛ Marakala 1952. Jɛnɛ b'a l'indépendance Marakala kun ye commissariat de police dirigé par un commissaire blanc. Le dernier commissaire qui a quitté Marakala au 1959. Alors, à partir de 1960, Marakala a été dirigé en arrondissement. Un arrondissement qui avait 52 villages. Avec la décentralisation, Djoro Marakala. Djoro faisait partie de l'arrondissement de Marakala. Maintenant, Djoro Kera arrondissement d'Amana en Yoro Chawana Marakala a 4 communes. Donc, la commune de Marakala, la commune de Dougabougou, la commune de Boussa et la commune de Togo. Alors maintenant, concertation découpage projet n'allait vraiment jama ye min jira kata commune tɔw kata fara Marakala de kun kan ka kɛ cercle ye Djoro kan ka kɛ Marakala cercle kɔnɔ. Maintenant an bɛ min mɛn kunnasini ko u y'a di expert dɔw ma. Expert ko ko Marakala ti kɛ cercle ye ko Djoro de ni fara ko kan ka kɛ cercle ye. Ayiwa n'i y'a jateminɛ Djoro yɛrɛ cercle u kan bɛ ka Djedugu a bɛna fɔ arrondissement fila dɔrɔn de farala Djoro kan. Donc n'i y'a jateminɛ Farakou fana arrondissement kelen de farala Farakou kan. Mais n'i tun ye Marakala ye à peu près i bɛ se ka arrondissement min sɔrɔ Marakala kɔnɔ à peu près 4 ou 5 arrondissements qui couvrent plus de 11 communes. Donc c'est pour cela que an ko la décision a taara cogo min na a ma diya n ye. Donc bi denmisɛnya t'a la makɔrɔba t'a la le président de la jeunesse Yamsa Dambele il est au four au moulin. A ka staff bɛɛ ka taa fara maire kan ka taa fara dugutigiw kan ka taa fara musow kan bɛɛ de bɔlen don. An bɛ bali ka min ye sɔgɔmada in na Segu gouverneur ye à peu près ko a ye délégation dɔ de bila ka na k'u bɛna pourparler la Marakala 4x4 saba policiers b'a la gendarmew b'a la. Awa an bɛ bali min na u nana u ye gaz de fili mɔgɔw ka tila ka bali fili mɔgɔw kan fo mɔgɔ dɔw banana. Un état qui est en guerre est-ce que nin y'a kɛcogo ye wa? Mais mɔgɔ joli ɲɔgɔnna banana? Mɔgɔ min kɔni banana qui est visible o de sen banana o kɛra mɔgɔ kelen ye. Maintenant maintenant denmisɛnninw gorongorona ɲɔgɔn dɔw fana a ko cayara kojugu dɔw bɔra ka bin dɔw garatela donc vraiment o de la Maralaka bɛɛ bɔra sa n'an bɛ sa bi Marakala pɔnbilen la le premier pont i tɛ se ka don Marakala n'o tɛ hali ko gouverneur ko k'a bɛ na k'an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn sous-préfet nana kuma fɛ an ko sous-préfet ma ani gouverneur ka se ka taa ɲɔgɔn ye Marakala ko fɛ parce que a tɛ se ka don Marakala bi n'a nana ni ko min bɔra a la o kuma a bɛ lakale Mali zanna. Nka aw fɔlɔ de ye fɛnkɛw minɛ dɛ pont minɛ dɛ. Anw sera ka pont minɛ bi parce que ko min kɛra a ma diya n ye. An ye pont minɛ mɔgɔ ti don mɔgɔ ti bɔ k'an ka nisɔngoya jira o fana b'a la le sitting fait partie de la loi malienne. Maintenant n'o kɛra je pense que est ce que yɔrɔ kana k'i bi gaz lacrymogène fili mɔgɔw ou balle blanc fili mɔgɔw kan est ce que an man ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya de wa. Ayiwa aw ka laɲini ye jumɛn ye sisan? An ka laɲini ye jumɛn ye u ye décision min ta c'est pas une décision correcte u ka sigi k'a lajɛ jama ka décision yɛrɛ min ye Marakala de ka kan ka ko commune cercle ye u ka kan ka Marakala kɛ cercle ye o de ka di an ye parce que on a tous les atouts pour être un cercle au Mali. Ayiwa. Voilà. Ousmane an bɛ i fo. An b'i yɛrɛ merci. Ousmane ki ale ka laseliw tun ye nin ye wulikajɔba min kɛra Marikalakaw fɛ yen nɔ kunu o kun kan k'o kunnafoniyaw la an bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ nin b'a to anw bɛ don décryptage kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe ale ye kumaso lasɔrɔ i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ fɛn min ye Magma Gabriel Konate ale ye CNT maa ye ale ye sariya dɔw laɲini kɛ ka kɛɲɛ ni laɲini ninnu ye a ko kɔni kuma cayara kosɛbɛ kunu bɔlɔlɔ sanfɛ Isa Kaba Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Kaban b'i fo. Ka foli diyara n ye n fana bɛ Amadu El Konare fo k'an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ fan o fan. Sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka se yɔrɔ dɔ ma. An bɛ yɔrɔ min na sa f'o ma ko jigin tuma dɔw la a ka nɔgɔn i n'a fɔ ɲinan ta ɲɔgɔnna a kɛra sababu ye jigin bɛ daminɛ wagati min Amadu y'a fɔ nɛɛmani bɛ jigin Ala de ye masa ye yanni sunkalo in ka daminɛ mɔgɔw tun bɛ kule la k'a bɛna kɛ cogo di k'a bɛna kɛ funtɛniba kɔnɔ nka Ala y'a to a ka masaya la ka phénomène dɔw kɛ minnu hali météo mɔgɔw tɛ se k'a expliquer la a kɔni bɛ hɛrɛ la sunkalo bɛ tɛmɛ a tɛmɛ ko ɲuman na c'est vrai que don dɔw gɛlɛyara minnu gɛlɛyara mais mɔgɔw kun hakili tora min na a ma k'o ye
o de be dongo do an hakili jigi ala ka masabaya la. Oui. Ala ye maa ye an bɛ ala deli fɛn min ye o nɛɛma ye an ka to o kɔnɔna la an b'a fo fɛnɛ ni kosɛbɛ siga fosi tɛ o la kaba an bɛ dogo an ka baro kɔnɔna la fɛn min ye Magma Gabriel Konate ye kunu ale de tɔgɔ tun bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ ka sababuya kɛ k'a ye sariya dɔw laɲini kɛ an b'a fɛ k'a dɔn a ye proposition minnu kɛ a kɔnɔna kumaw ye jumɛnw ye a ye jumɛn ni jumɛnw de laɲini. projet in yɛrɛ bilala kabi avril kalo tile 8 avril tɛmɛnen o kalo tile 8 projet in bɛ tali kɛ projet de loi 2 kan hakilila jiginna jamana sariya minnu bɛ ta tacogo 2 b'u la gouvernement bɛ se ka sariya dɔw proposer wasadenw ye olu b'u hakilina di a kan a bɛ sɔrɔ ka taa cour constitutionnelle mɔgɔw bɛ a sariya mayɔrɔ jateminɛ o ye fɔlɔ ye filanan wasaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sigi k'a miiri k'a fɔ ni nin sariya in taara est ce que a tɛ fisaya jamana ma olu fana bɛ se k'u ka proposition de loi kɛ o fana ni bɛ di gouvernement ma ka tila k'a bila ka taa cour constitutionnelle b'a jateminɛ ni a sariya tɛ an ka jamana sariya sunba sɔsɔ olu tɛ fɛnkɛ k'a la dɛ mais olu ta ye k'a jateminɛ est ce que a bɛ sariya sunba sɔsɔ donc o yamaruya bɛ wasaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo n'a ma ɲɛ ko CNT de bɛ wasabulon nɔ labila o de bɛ Magma Gabriel a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw yamaruya ka se ka sariya dɔw proposition de loi kɛ nin bɛ niveau min na a bɛ fɔ a ma ko proposition de loi a ma ta fɔlɔ n y'a f'i ɲɛna n k'a y'a proposition de loi i b'a kɛ sɛbɛnni de ye i ni wasabulon mɔgɔ minnu bɛ nin ko ninnu cogoya dɔn i n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye i bɛ sɔrɔ k'a déposer a bɛ tali kɛ sariya 2 kan a fɔlɔ-fɔlɔ Magma Gabriel Konate y'i sigi k'i miiri k'a fɔ ko ko jamana banderi bɛ don cogo min drapeau a bɛ don cogo min wasadenw walima maa minnu ni u sugandira k'a sababu kɛ fɛn ninnu bɛ don maa minnu sugandira ani jamana ka danaya dɔ bɛ mɔgɔ minnu kan a bɛ don olu tigiw de kan na ko nka ko danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ par exemple maire ta don cogo ani wasadenw ta don cogo ani cour constitutionnelle mɔgɔw ta don cogo olu tɛ kelen ye ko ka o harmoniser d'accord ko ka écharpe tricolore don cogo harmoniser a ka sariya fɔlɔ bɛ tali kɛ o kan a ye proposition min kɛ ko nin bɛ fisaya jamana ma o ye fɔlɔ ye filanan de ye Magma Gabriel Konate y'i sigi ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre kɔrɔ avantage dɔ b'olu ye jamana kuntigi kɔrɔ avantage dɔ b'olu ye ko munna avantage dɔw tɛ di jamana wasabulon ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ma donc ale ka jateminɛ la bi in na wasabulon ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ sɛgɛn jugu kɔnɔ bi in na o man kan ka sɔrɔ kɛ u ye jamana servi fo niveau dɔ la niveau belebeleba donc o de hukumu kɔnɔ Magma ka proposition filɛ nin ye a y'a ɲini ko kasabi dɔ ka di jamana wasabulon ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ma pension ko ka passeport diplomatique d'u ma min b'u yamaruya ka taa dugutaga la wagati min y'o ja passeport diplomatique ye fɛn dɔ ye min bɛ mɔgɔ kɔni yamaruya diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ y'i ja i tɛ boli kɛ i tɛ aran jɔ ko k'o di u ma ko ka lakanabaga 2 tugu u kɔ f'u ka saya sécurité des agents de sécurité ko ka mobili dɔ bila u ka bolo kan ani a chauffeur fo ka s'u saya ma mobili kelen ani a chauffeur ko ka indemnité de logement ka nafolo kasabini dɔ d'u ma min bɛ kɛ sababu ye u ka se hali ni so t'u yɛrɛ bolo u ka se ka so dɔ ta luwanse la fo ka s'u ka saya ma walima hali ni so b'u bolo o nafolo kasabi kɔnɔ o bɛ don o kun ko ka ji ni courant o sara sɔngɔ fana ni o garanti u ye fo k'u se u ka saya ma ko ka téléphone ci wari fana ni o fana garanti u ye fo ka s'u ka saya ma loi projet de loi in yɛrɛ Magma ta in projet de loi Magma Gabriel Konate parce que n'a taara a tɔgɔ bɛ da o cogo la ten tɔ article 8 ɲɔgɔnna de b'a kɔnɔ ni projet de loi in tɛmɛra jɔnw bɛna a bénéficier Ali Nuhu Jalo Ibrahim Boubacar Keita professeur Dionguda Traoré Yunusu Touré Isaka Sidibe Musa Temine ani Maliki Diaw olu de bɛ nina bi n'olu tɔgɔla kuma bɛ sen na ni nin ko kɛra nin cogoya la tantɔ olu de b'a tɔnɔ bɔ kaba Magma Gabriel bɔra ka ni laɲini minnu kɛ i bɔra k'u citer sisan kun jumɛn na o ko kɛra kiiri ni wɔyɔ ye ko no réseaux sociaux kan voilà kuma yɛrɛ b'o yɔrɔ de la ka sababu kɛ d'abord fɛn fɔlɔ Magma Gabriel Konate yɛrɛ
Magma Gabriel Konate mi kana ɲina k'a fɔ ko radio baarakɛla de do radio baarakɛla min ni Mali radio baarakɛla fɔlɔw dɔ do privé o fɔlɔw dɔ do min ni misaliya dɔ mɔgɔ caman bolo oui filanan Magma ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye n'a ye ja i b'a fɔ ko sinimabɔla min n'a ye ladilikan camanba kɛ jamana marako ɲuman kan sabanan jamana lahalaya an bɛ fanga cɛ furancɛ fanga de kɔnɔ fanga cɛ furancɛ fanga min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o wagati ye wagati gɛlɛmanba ye naaninan gɛlɛyaba bɛ an ka jamana kan an bɛ wagati min na komi sisan syndicats olu bɛ kiri ni wɔyɔ la ko ka u ka kow ɲɛnabɔ jamana yɛrɛ bɛ ɲini ka na mɛtiriw ka hakɛ to fɛn min accordera mɛtiriw ye ŋunuŋunu yɛrɛ bɛ sen na ko o bɛna abroger k'o bɔ yen nɔ fo mɛtiriw yɛrɛ ye kangari da anw yɛrɛ ka nin jɛmukan kelen in kɔnɔ ko min bɛ sen na k'u ɲɛ b'a natɔ la ka nin bɛɛ ye k'a ye k'a fɔ ko Magma Gabriel Konate ma sariya foyi jateminɛ jamana kɔnɔ ko fo ka avantage dɔ di mɔgɔ dɔw ma o de ye mɔgɔ caman tɔɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔw bolo Magma bɛ ka nin min kɛ mɔgɔ caman bolo a bɛ k'a kɛ Maliki Jawo de kama Maliki Jawo ka ci de do a tɛ a yɛrɛ ka ci la nka a bɛ Maliki Jawo de ka ci la mɔgɔw ka faamuyali la a tɛ a yɛrɛ ka ci la nka a manipulelen do ka se ka nin kɛ sinon mɔgɔw bolo nin mun bɛ se ale ma mais ne y'a yɛrɛ sɔrɔ téléphone na d'abord Magma tun t'a kalama k'a fɔ ko ale ka nin fɛn k'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔ dɔ de bɛ Magma ka compte Facebook gérer fɛn in yera fan wɛrɛw fɛ yanni Magma ka compte Facebook cɛ mais fɛn in bɛ Magma yɛrɛ ka compte Facebook yɛrɛ de sanfɛ mais a ko ne ma ko gestionnaire dɔ de b'a bolo ko o gestionnaire ale yɛrɛ t'a dɔn k'o ye fɛn in bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko mais ko il assume que projet de loi min ni b'a kuma la k'ale y'a déposé wa ni projet de loi filanan in a y'a jɛya k'a fɔ k'a y'a kɛ kun min kama ale y'a kɛ kun min kama k'ale y'a ye k'a fɔ assemblée président kɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu sara sɛgɛn na ko anw ye denmisɛnninw ye k'an t'a dɔn ko mais mɔgɔ mana état servi ka se niveau dɔ ma k'a ye k'a fɔ ko o tigi sara condition dɔ la k'a maɲi jamana yɛrɛ ma donc ale bolo bi dɛmɛ k'an ka don walasa mɔgɔ minnu ye jamana servi ka se niveau dɔ ma olu ka se ka olu kana sa sɛgɛn na nka n'i y'o jateminɛ n'i ye assemblée président kɔrɔ ninnu bɛɛ jateminɛ Magma bɛ ka min fɔ i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ ye bannaw de ye ka tila ka banna y'aw wɛrɛ fara olu ka bannaya kan mɔgɔw m'o de faamu fiyewu yɛrɛ assemblée président tɛ yen Magma bɛ ka sɛgɛn ko kuma min fɔ an ye nin maa damadɔni minnu fɔ ko sɛgɛn b'o la dɔ de bɛ fara u ka avantage kan dɔrɔn ka dɔ fara u ka u makamaw n'u fɛnw kan n'o tɛ sɛgɛn tɛ u la donc mɔgɔw kɔni ma nin faamu fiyewu fo mɔgɔw taara Magma yɛrɛ ka video kɔrɔ dɔw labɔ video kɔrɔ minnu na ni Magma yɛrɛ b'a fɔ ko état ye min ye ko politique ye ko k'a kɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ i b'a fɔ k'i bɛ k'u dɛmɛ ko k'a sɔrɔ k'i bɛ k'i yɛrɛ de dɛmɛ wa a ka video wɛrɛ bɛ yen nɔ min na a b'a fɔ k'a fɔ ko dɔ ye du la famille n'a dɔnnen don n'o ye kɔsɔbɛ Ladi Sako o la a b'i kantoli min kɛ k'a fɔ ko dɔ nana faama dɔ fɛ yen ko faama ko ka verbe dɔ conjuguer ko faama ye wele bila ministre naani ma ko kana verbe manger ko je ti il ko bɛɛ bɛ dɔ dun ko ka ko ministre kelen ko ni ne ye dɔ dun e bɛ dɔ dun ni ale ye dɔ dun e bɛ dɔ dun ni dɔ wɛrɛ ye dɔ dun e bɛ dɔ dun ko yalima mɔgɔw bɛ kuyari ko yalima Magma tun b'o fɔ don min ko o don de selen filɛ nin ye bi wa donc polémique kɔni yɛlɛnnen don Magma de tɔgɔ bɛ bɛɛ da bi Fanta Tumɔrɔ. Amadou mais est-ce que kaba ne fɛ nin ko in bɛ ka sama ka se yɔrɔ min la est-ce que a ser'o ma den i b'a ye fɔlɔ an ka député minnu bɛ yen hali ni fɔra ko député kelen n'i sera ka mandat 2 kɛ hakili la jamana bɛ retraite dɔ d'u ma je maîtrise pas trop mais jalo la n'a fɔ ni député dɔ ye mandat 2 dagu ka tugu ɲɔgɔn na musaka dɔ bɛ d'a ma fo ka taa se wagati dɔ ma je sais pas ni ka taa sa ou bien ni mun ani wasaden ɲɛmɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ assemblée ɲɛmɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ est-ce que jamana sariya la avantage dɔ fana t'u ye kɔrɔlen walima avance n'u ka wasadenya ɲɛmɔgɔya banna ka ban a banna foyi tɛ ni ye sariya in donné ne kɔni b'a dɔn cérémonie officielle ni fɛnw na place kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bila u ye u damana sigiyɔrɔ bɛ yen premier ministre kɔrɔw damana sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ
président kɔrɔ damana sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ o bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn kan ne b'a dɔn o bɛ u ye mais n'i ye magma kelen ka nin don ça veut dire que ni avantage minnu bɛ fara la kan sisan ayi a tɛ yen a tɛ yen dɛ a tɛ yen de a tɛ yen de n'i ye magma ye ka nin fɔ magma y'a fɔ ne ɲɛna cogo min a ko k'a tɛ yen ko dɔw bɛ yen nɔ minnu sara sɛgɛn na. oui mais mɔgɔ bɛ se ka kɛ dɔw bɛ hali n'i ye 2 milliards d'olu ma par jour u bɛ sa sɛgɛn na o mɔgɔw bɛ mais ne bɛ fɛ ka min dɔn dɔrɔn est ce que Mali la laadala par exemple Isaka Sidibe bɔra wasabulon ɲɛmɔgɔya la sisan est ce que Mali ka sariya tɛ yen k'a fɔ Isaka ye Mali wasabulon ɲɛmaaya kɛ pendant san damadɔ o retraite pension nafasɔrɔ sira dɔw tɛ a ye kɔrɔ ne ma da o la fo ni an y'o ɲɛɲini k'o kunkuru fɔ sini ne dalen t'a la k'a fɔ ko a bɛ yen nɔ parce que o yɔrɔ de nafa ka bon kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ Mali président kɔrɔ mana wuli avantage bɛ yen Mali dun institution ba dɔ de ye assemblée u y'o de fɔ hali ni ye indépendant mɔgɔw ta lajɛ bi u y'o exemple di ko président kɔrɔw makama bɛ olu ye premier ministre kɔrɔ ko makama bɛ olu ye ko nka ko assemblée président kɔrɔ ko makama foyi t'a ye ko n'a ka mandat banna dɔrɔn mandat bannen fo n'o y'a sɔrɔ n'a ye député ya mandat 2 kɛ ka da ɲɔgɔn kan makama min bɛ di député bɛɛ lajɛlen ma a bɛ o makama sɔrɔ mais k'a fɔ ko assemblée président min par exemple ni ye Isaka Sidibe ta min ni tiɲɛ don a ye mandat 2 kɛ mais mandat ma da ɲɔgɔn kan et puis a ka président ya fana mandat danna mandat kelen ma. sinon n'i y'a sɔrɔ député ma mandat 2 kɛ ten a ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye makama b'o ye maa min ye kɛra wasabulon ɲɛmaa ye k'a ye san 5 kelen kɔnɔ makama tɛ o ye. D'accord. O bɛ sɔgɔmada in n'a jɛmu kan datugu kaba kumakuncɛ kuma an bɛ foli dɔrɔn kɛ limanaw ye ka Fuseni Traoré Berté Santer k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Ali Ayidara Bani Sherifu an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn Amadou Kuyate Aba Yanfo Segu an bɛ a fɔ ka commandant Fode Kɔnɛ fɔ ka Badiala Keita madame ABC an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka kanubagaw ni lafasabagaw bɛɛ lajɛlen fɔ u mana kɛ fan o fan ko Ala ka sunkalo kuncɛ ko ɲuman di fantatuma. Amina yarabi Amadu kumakuncɛ kuma bɛɛ lajɛlen bɛ fo yan'an ka wuli fɛn min ye Ibrahim Balo ye ka bɔ National Transit la an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di a ma a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Maître Abdoulaye Sidibe ka bɔ ADP Maliba kɔnɔna la an ma ɲinɛ a kɔ Madame Sall Tanti Jaba Sidibe k'a ni sɔgɔma ne yɛrɛ ka musokɔrɔba Safiatou Traoré fo yan fo Faransi ko ani sɔgɔma Fankelen Jara fɛn min ye an bɛ ale fo Bajanbugu la Seguba Kani ka bɔ Kirina ka kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo anw si kɛra kunnafoniya min ye bi tarata mai kalo tile 4 ka di aw ma o bɛ tali kɛ na an bɛ wuli nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi e ma fifa min nuna o ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi ni ala ma basi kana sini sɔgɔma 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ala ka tile yɛrɛ